Mali kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fo danti foli min na bi an b'a ka émission mandi sanfɛ n'o ye baro kɛnɛ baro kɛnɛ émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni fɛ walasa k'o ladɔnniya aw ka artistes ka vie kan ani u ka carrière musicale o hukumu kɔnɔna na an ka wele sera artiste dɔ ma a bɛ sɔn k'a fɔ ko bi kɔni mayigalakaw ni dɔnkilida mais bi mayigamuso de b'an bolo yan une jeune guitariste chanteuse artiste a bɛɛ de b'a la bi a bɛna guitare bɛ kuma bi studio kɔnɔna na comme mɛ dan ye mɛn tigila an bɛ kuma d'a yɛrɛ ma a yɛrɛ k'a yɛrɛ présenter an na elle là a jolie Merci, ça va. somɔgɔw Merci. i bisimila baro kɛnɛ kan O diyara n ye. i bɛ se k'i présenter an n'an filɛbagaw la D'accord, yani me présenter me foli di an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma n'an lajɛlibaga bɛɛ lajɛlen. Ne tɔgɔ ye Fatima Maïga, ou bien wele Tima Maïga. Voilà, donc je suis une jeune étudiante au conservatoire. D'accord. Voilà, mais je suis sortante de l'INA aussi, Institut national des arts. Ok. Tina Maïga ka bɔ min de Bon, je suis d'origine tomboxienne, mais voilà, moi-même, je suis née à Koulikoro. Et j'ai fait presque toute ma jeunesse là-bas, à Koulikoro. À Koulikoro. Oui. Ah, Tima Maïga est Koulikoro kai. Ok, an bɛ fɛ ka dɔn Tima nana musique la cogo di? Voilà. Depuis ne ka dɔgɔ musique tun ka di ne. Depuis j'avais 7 ans, 8 ans comme ça. Musique tun ka di ne. Ni ne bɛ taa école la, mɔgɔw bɛ ne wele k'a fɔ ne ka na dɔnkili da. Ni bɛ na ne bɛ dɔnkili da, dɔw bɛ duuru di ne ma, u bɛ tan di ne ma. Parfois ne bɛ na so ka sɔrɔ warimisɛnnin kelen don k'an tɛgɛ fa tintin. Parce que u bɛ n bila an ka dɔnkili da, ne bɛ dɔnkili da, u tun bɛ ne wele Jɛnɛba Sɛki fitinin. O y'a sɔrɔ ne ka dɔgɔ, ne tun bɛ to ka Jɛnɛba Sɛki ni Tata Jakite ka dɔnkiliw ta, ne b'u da, mɔgɔw bɛ ne wele. Hali école la ni composition chant tun bɛ kɛ. I b'a ye maître tun bɛ ne passer classe kɔnɔ. Ni ne ye an ka dɔnkili da dɔrɔn i b'a sɔrɔ maître min bɛ kɛrɛfɛ o bɛ ci bila ko min ye dɔnkili da sa u ka na. Donc u bɛ ne passer fo ne bɛ sɛgɛn dɔnkilida la. Donc depuis n ka dɔgɔ a tun ka di n ye mais voilà n ka kalan kɛ o fana tun ka di n fa ye kosɛbɛ. N ye école kɛ ka na bac kɛ n ye bac kɛ san fɔlɔ la ne ma bac sɔrɔ mais depuis n tun donna école la ma redoubler fo bac. Bac la n ye bac jɛ san fɔlɔ min na ça a beaucoup joué sur moi. Donc n fa ko n ka segin a kan non je voulais pas mais a ko n ka segin a kan n seginna bac kan tuguni n ye bac jɛ. Donc du coup n taara n ye INA concours kɛ ka INA concours sɔrɔ maintenant k'an to INA la tuguni n ye bac kɛ n ye bac sɔrɔ ka to INA la n ye INA kɛ n ma musique kɛ INA la n ye théâtre de kɛ INA la je suis comédienne. Ah bon? Voilà, mes films ni théâtre ni bɛɛ kɛ voilà mes cinémas kɛ donc n ye INA kɛ ka tila INA la ka taa conservatoire la n taara musique kɛ parce que art de ka di n ye ka théâtre kɛ ka musique kɛ o yɛrɛ de diyara n ye donc n ye théâtre kɛ INA la conservatoire la n taara n bɛ ka musique kɛ n bɛ ka licence kɛ conservatoire la maintenant en musique. Ok, félicitations alors. Maintenant Tima, est-ce que dɔnkilidala b'a ka du kɔnɔ ou bien e fɔlɔ de kɛra dɔnkilidala ye? Non, dɔnkilidala fosi t'an ka du kɔnɔ. E fɔlɔ de kɛra? Ne fɔlɔ de kɛra ye n bɛ se k'a fɔ ne kelen de ye nin sira tagama. Ah ok. Mais o la e ma gɛlɛya dɔw sɔrɔ a la ou bien famille la appui caman kɛra yen nɔ? Bon, ne ma gɛlɛya camanba sɔrɔ famille na parce que mon papa il a une confiance totale sur moi. Donc ma maman ale fana ka ko bɛ ten tɔ. Donc u ma tiɲɛna ari in gɛlɛya ne bolo. A daminɛ na ne commencera k'a daminɛ yani n bɛna INA la ni rappeurs de tun bɛ to ka fɛn parce que a tun ka di n ye donc n bɛ taa rappeurs ka kɛr ni fɛn ninnu kɛ n kɔni tun b'o dogo n parents na parce que pour moi n'u nana bɔ a kalama a tɛna na diya u ye mais ne tora k'o dogo mais kɔfɛ u nana bɔ a kalama n ba yɛrɛ ye n voix mɛn siɲɛ fɔlɔ min na a ko depuis a mɛnna ale bɛ dɔnkili mais ale y'a miiri ne de don mais comme ne b'a fɔ ne tɛ ale fana ma kuma diya tuguni donc a ma kɛ problème ba ye an y'o kɛ ni yɛlɛ ni fɛn ten tɔ o tɛmɛna fo kana fɔ n y'a f'u ɲɛna n bɛ fɛ ka taa INA la ma problème foyi dɔ la n taara INA la k'an ka fɛn bɛɛ kɛ o cogo la ma problème sɔrɔ parents fan fɛ tiɲɛ yɛrɛ la. Ok, o y'i dɛmɛ. U ye n ka idée soutenir parce que ils me font confiance. D'accord. Et Tima Maïga, an bɛ fɛ k'a dɔn album bɛ Tima bolo sugu la bi yan ou bien single? Single dɔw bɛ yen nɔ mais album bɛ sira fɛ. Album bɛ sira fɛ. N y'a baaraw daminɛ mais wagati gɛlɛya kama a retardera dɔɔni. Ok. Kuma ma nɔgɔn fɛn caman jɔra nin wagati in na comme bɛɛ b'a kalama. Donc du coup a ye album la sumaya dɔɔni mais album bɛ sira fɛ parce que a baaraw daminɛna ka ban. N ye single kelen de kɛ single in fana bɛ album projet la. Ok.
d'accord ala ka nɔgɔya kɛ album in ka se ka bɔ o tɛ Tima oui an bɛ baro kɛnɛ kan an bɛ fɛ ka dɔn Tima ka idole ye jɔn ye yanni an ka se guitare ma voilà ne bɛ se ka fɔ ne ka idole ye mɔgɔ caman ye fɛn fɛn bɛ dɔnkili da Mali kɔnɔ n'u bɛ se a bɛ ne la inspirer surtout an ka mɔgɔkɔrɔba ninnu u bɛɛ bɛ ne la inspirer ne b'u bɛɛ lamɛn u bɛɛ ka di ne ye mais il y a une dame qui m'a beaucoup marqué et que j'aime beaucoup c'est laquelle c'est Fatoumata Diawara. Ah bon? Et Wurikia Traoré aussi. Bon, mais c'est la fois nous. Ni Wurikia y n'yoronier, en y baroque, en y tando passer n'yoronka. Mais pour Fatoumata Diawara, mais Wurikia on s'est vu plusieurs fois, même une fois en Angleterre, et festival de la Angleterre. Donc au festival la Wurikia aussi elle était parmi les artistes invités. Donc on a passé un bon moment ensemble. Elle est sympa et tout. Wow. Tu n'as pas entrepris des démarches pour rencontrer Fatoumata Diawara? Non. Non, parce que je sais pas. Ma académie connaît. Académie mais atina for. Maintenant, Tima Maïga, étant une jeune femme joueuse de guitare, et quelles sont les difficultés auxquelles tu es confrontée? Il y a des gens qui sont la guitare fola Mali kono bi. Muso munu be bara ka cha muso munu surtout muso munu be che bara oke. Amano. Gela jumon riba odala. Muso guitare fola. En général et en particulier ere. Bon, gɛlɛya caman b'a kɔnɔ parce que n'i ko i bɛ fɔli kɔni kɛ surtout guitare fɔ a ma nɔgɔn dɔɔni mais n'i y'a kanu n'i ye fɛn o fɛn kanu a bɛ nɔgɔya i bolo peut-être o de y'a kɛ parce que ne ye n to INA de la ka guitare kalan ne tun tɛ musique kɛ INA la ne tun bɛ théâtre de kɛ mais après les cours mɔgɔw bɛ taa so vers les 17h et ne bɛ taa musique mɔgɔw ka salle kɔnɔ o b'a sɔrɔ u taara so. Mais il y avait un prof qui restait là-bas parfois jusqu'à 21h. Ne tu mets au salle kono, il s'appelle Michi Bengali. Donc ne tu mets Michi Bengali ka salle kono, mais taka instrument be donyona kamanga chama ke. Souvent je lui dis que ne be fait kan ne il faut faire des bruits seulement ça va venir. Jusqu'à ce que ne re ni na guitare kano. Donc ne vraiment me faire que choix sur on kono me ka instrument be donyona. Musique dit kan di men, ni na guitare kano na kene be fo sukundo quoi. OK. Donc ne nana ke ne guitare mo ko fe bulu me kero la kanininga. OK. École de Nchela quoi. Donc jusqu'à ce que nana guitare do so nyere débrouiller ka guitare do 135 000, guitare koro do 135 000. Donc me to ka yala ni guitare ni mo ko fe mana ke na be se ka fondo ni ke ne o idrome na ni guitare jusqu'à ce que mo ko ben ni ba fo ni mi tanto para kuma ka surtout par tout le temps et bien quand tu regardes mon là à d'où mon enfant baba et chéri donc ils vont te traiter de toutes sortes de personnes mais et les bado et bien mi no fait et les bado et bien mi fait et les bado et mon objectif visé voilà donc et bien clôture au bereka ne clôture kuma nous kaso no chama fora ma chama ba fora ni be mais ne bado ne be mi fait et ne bado ne be kaminke donc du coup je me suis dit que lui futilité lui mais ga objectif atteint. Et tous les restes là, c'est des futilités pour moi. Ça, c'est vrai. C'est ça. Il faut que objectif atteint ça me fait. Il faut au guitare de fin. D'accord. Guitare avec la musique ensemble. OK. Datu jara de nyininga segudayo wali dente ke madenye nyininga
seguda nyininga datu jara de nyininga seguda yo walide teke madenye fate mami fe ona fatigi baro kame bate mami fe ona batigi baro kame ali chete mami fe ona chete baro kame seguda yo walide teke madenye Bravo, bravo. Merci. Aïe, vraiment. Tiens, hein? Et Tima Maïga, qu'est-ce que tu as le plus marqué dans ta carrière musicale? Mouni est marqué ta carrière musicale. Quand marqué, tu dis? Du meni jaraye ou bien fin de basic mi jaraye quoi c'est ka carrière qu'on a. Ok. Mi jarane ne ka carrière kono et que Alisa nga objectif ma atteint parce qu'il m'a fait Alisa ka do faraninga. Mais c'est qu'à fois bi, je suis fière de moi-même. Je suis fière de ce que je suis aujourd'hui. D'accord. Voilà. Et parce que bi amana foli mana ka ta sira o sira fait. Mais c'est qu'en débrouiller kono. Foli mana ta sira o sira fait. Mais c'est qu'en débrouiller et jusqu'à ce que me fene be do bolo bi exemple. Ah bon. Donc ça c'est une grande chose. Oui. Déjà que mon enfant habite comme exemple. Ah ouais, comme idole, comme exemple. Voilà, au fait. Ah ouais. Non seulement ni yere matayoro chifolo. Ah ouais. Mais déjà, je vois que mon dobe n'a fait un akadu il y a d'autres qui m'appellent, va faire des neku de va faire une connaît. Traner yere matayoro la folo. Obéa avantage oui. Alsa alanchi vraiment. OK. Tima. Oui. Boraka donc les kelindai au jarain. C'est ça, on me fait ado. Tima era donc lula avec message du monde véhiculé là. Mais du il faut concrètement il a donc nous na. Il be message du monde véhiculé les conseils du monde dit parce que il a donc lula la télé témoin retard. Voilà, était du monde. Bon ne ka donc li kon bela message do ba kono. Ape message do ba kono. Même nous continuons de kéler parce que continuons de se kéler. Mais tout ce qui concerne la vie sociale, ni ka dongole be okono. Donc vie sociale qu'on fait chama bala. Donc tu t'inspires dans ce voilà, fait mon yere ke dans la vie sociale même. Ni be oluta me inspire ka me message ou fond au hakle naudi. D'accord. Voilà. Est-ce que il est featuring avec d'autres artistes ou bien d'autres femmes guitaristes? Non, il m'a featuring avec d'autres d'abord. Parce qu'il y a un album Kobe Sena à Jorafolo. Featuring Kobe Nkono, mais album Ko Jorafolo. Ma jopé mais à Kosumera. Oui. Donc à Kosumera, mais à Kobe, featuring Kobe Nani. Donc il y a un single de l'ébé, c'est quoi le titre énuméré? Single Mbensano, Maman Africa Beno. Nyale da pour les femmes africaines. Donc au Mdongulin Kono, j'ai véhiculé les messages. Pour que ka fo muso nyana farafi muso nyana kana complexe ni wéré parce que farafi muso de masa muso yi ah bon ten garder mo ko shikana nyebo parce que do jeli no mfana ba fega je donc ke ichukula kana nyebo mo ko wéré fe ke ire donc ayira ke ere exemple ayira ere masa muso yi donc farafi muso c'est pour toutes les femmes africaines qui ont si gardé leur dignité leur valeur en eux-mêmes. OK. Donc me fait ka masa muso ta et maman Africa. D'accord. Africa, Mama, Africa, Africa, Mama, Africa. Angatwa chokola farafina musoyo mama
di chocola Mama Africa Emi koli ji e kolonna ji e Emi koli safine fini E mumuni tulu ye tulu je Farafina muso wanga twanda mela He muso Jesiri ata e munyuni sabali Jella do yoro la muso ubefo Dena do yoro la muso ubefo Gabugu da la muso ubefo Loko nyini yoro la muso ubefo Muso Africa Mama Africa Africa Mama Africa Voilà, c'est pour toutes les femmes africaines. Voilà, je suis fière de vous et je suis fière de moi-même parce que je garde aussi ma valeur et tout. Dignité, voilà, ça se voit. Fimani kale. Ok, Timon, on veut savoir, il y a genre musical, il y a style, il y a bon, il y a style mix. Style mix. Voilà. Ninko mixi couleur damadon talenka nyakami nyokona ka ofene be ne fana de ka couleur là-bas atena fo par exemple ne fleka musique qui me joue guitare là ça va donner un peu afrobeat mais la manière dont moi je chante c'est purement traditionnel blues. Donc du coup au lieu couleur damadon fara ne nyokona ça va donner un genre mix. Ok, d'accord. Voilà. Comment est-ce que il sait qu'il y a une voix différenciée donc ta voix de parler et celle de la chanson? Bon, moi je pense que ça c'est un peu naturel. Ok. Parce que net à nous expliquer comme ça. Je pense pour moi net à donc différencier bien ou mais je trouve qu'il y a beaucoup de personnes qui disent ça. Oui. Mais voilà, moi-même je sais pas comment ça vient. Mais peut-être c'est naturel. Ah bah, il va caresser les voix. Il va caresser quoi. Parce que peut-être ça vient de là, ça vient du cœur. Donc du coup, avec ce quelqu'un ou des sinon. Ok, d'accord. Maintenant, mon écadi alimaye dans la vie. Des qualités. Mon écadi né. Ouais. Chama écadi né. Chama écadi. Musique quoi. Ouais, guitare quoi. Ni a foko mi kadne ne to mina dam ne san dumini ni au fond dumini jumene kadi ni rebe ntaf. Non. OK, en fait voilà. Femme kadne musique kono. Femme kadne musique kono e ka andu sujeya nyoko koro parce que musique ko ka cha kono ka du. Donc kaya dusu anga dusu janyo kono musique là anga kekeleni musique konala anga jeka fo ambele be famille kenala la musique c'est une famille donc juku ya ni fait nous ka boa kono nous pour la musique kono kana njelien we jani kujuku parce que on a vraiment besoin de ça. OK, la musique n'a pas de frontières donc il faut que les artistes aussi n'aient pas de frontières entre eux aussi. C'est ça. OK, maintenant quels sont tes défauts? Tu me demandes ni mandine odika ni kuma do mene kan doron kané mine uma ni gerla na do bene don donc ni fin do fodingena qui est de mene don tu n'as jamais vu ça en moi akadni ikane rapprocher ika fodingena ani ni keta ni mena tanto genre il faut être franche avec moi. D'accord. Maintenant, minte et artiste et la personnalité ka bon et puis mo fan chama bi ko. C'est ka kuma chama rumeur be do be c'est ka fait circuler. Maintenant tous tes fans n'ont pas accès à toi. Ah oui. Maintenant il y a des gens do ba mne tien, d'autres amne. Comment est-ce que tu arrives à gérer tout ça? On peut pas gérer. Donc tu restes malin ou tu sais gérer. Tu restes donc naturel. Ni rumeur munu fora. Et que tu n'as pas les moyens pour justifier, il faut le tuer non. Ni tien de dos. Donc trop ou tard là, tes fans là, si c'est tes fans, ils vont savoir la vérité. Vrais fans. Parce que moi tu jogo dogo, ni tien de dos binaye. OK, d'accord. Au famille là. Étant une jeune artiste, comédienne, tout ça, une grande artiste quoi. Ar konana abeba konana quoi. Maintenant quel regard
quel regard portes-tu sur la jeunesse malienne? Mali jeune. Mali jeune, c'est un jeune, il y a génération. Il y a jeune. Jeune en général, pas des jeunes artistes. Ah oui. Voilà. En général, voilà, les bébés font jeune n'y en a trop. Anga alsa, anga korliu, do to anjugula. Anga il faut pas être trop moderne pour oublier vraiment anga korliu ko. Nemo korliu, anga culture, anga c'est connu donc. Ani anga dignité ko parce que ça fait partie de nos korliu. Oui. Mais ni jeune ni na no ko et deviennent trop modernes seulement. On va essayer de faire du n'importe quoi qui n'est mini en teta. À ce rythme-là, la vie va très vite, l'évolution, la technologie. Voilà. Bon, ama ke dis. Ama ke chukum na alsa nga hagil to anga koroluna. Na ni moderni ay se kabi chito na doro. Ibi jija kay teke la boktara de shoma doni. Alek asiki hakili kan sinon. Ça va être Ouais, ok, I am. Maintenant, parce que musique me fait donc dans la musique style menouillé, même la guitare, des trucs comme ça. Tellement que Abba modernisé. Souvent tu te demandes ce que mon rôle est à fois. Maintenant, musique qu'on a donc dans là où tout est, je veux dire que tout est modernisé avec la technologie. Oui, la modernisation le monde grave. avance à grande échelle. Maintenant, Nico Demsenou a amené empreinte pour nous. On peut voyager à Tayoro Chamana, on te sait. Maintenant, on a un style nous on essaie d'emprunter ça. Oui. Donc, c'est à vous maintenant de voir ce côté-là. Comme il faut qu'on se corrige. En fait, le fait de moderniser, c'est pas grave. C'est pas grave. Parce que Dieu rêve évoluer. Il faut que moi évoluer à nos faits. Je ne dis pas que fait moderniser, c'est grave. Oui. Non. Enfin, tout là. Mais le problème, c'est quoi? Il faut pas être trop moderne. Il faut qu'il y ait un C'est ça le problème. D'accord. Il faut voyager là en Angleterre. Tu as eu la chance d'aller dans d'autres pays qui n'est pas aussi l'Angleterre. Oui. Maintenant, comment est-ce que tu vois la culture malienne et comment est-ce que au milieu de tout dit quoi qu'on a meilleur? Franchement, moi quand même, je pense que nous, Algada, musique que ni côté la même profiter dans mes Kaladjulaban Bella Jelinfo Bella Jelinfo parce que je suis membre dans Kaladjulaban et si tu vois que je fais des tournées c'est avec Kaladjulaban que je fais tout ça. D'accord. Et voilà donc mes Kaladjulaban Tiana Moussofo Naini Diabaté Lala Diallo Bené Koulibaly Wassa Kouyaté Oumou Kouita Ma Kouita. Je vous salue tous. Mon Bella Jelinfo, lui a un groupe, Naini des groupes initiatrices. Voilà, donc c'est grâce à elle et grâce à Kaladjulaban, je veux dire, que Annie n'est tourné chaman ke pays là. Annie Francis sur région presque clabeke. Annie ameta concert que Euro là, Angleterre et tout. Annie sur région Euro Maliconaire. Donc vraiment. Anga fait me ke kofe ama délicat concert ke kofe folo ko salte ke ka fa quoi la lomazik dala falbe avec plein et donc ça veut dire déjà ce qu'on fait là c'est intéressant c'est intéressant d'accord fait no de bala non sur fin tout là ou bien ko ak mena fo ameta oluketa kelenike ana on est taouté ameta oluta de ils vont pas la salle ne va pas être remplie oui ça c'est ou bien autant considéré comme il faut parce que lui il est beaucoup kelenike mais c'est vrai, mais modernisé là, mais en la tradition les Camerounais d'abord non seulement en vestimentaire moumbeke, en y musique jarme c'est vrai il y a de moderne dedans parce que guitare ne fait une moderne de ou peut être tout refait mais en y na jarme c'est de chez nous donc forcé ils vont être impressionnés quand la fin na yamin tout retail ça veut dire que Mali musique là Valère Bala, imagine Franck Fatmata Diawara avait tourné Mounke. Amanina, c'est vrai, elle est dans la moderne, avec musique moderne, on peut le dire. Mais le fait que, avec tradition, nous n'avons pas fait la musique là, mais tradition, nous avons fait la donc, du coup, ça intéresse tout le monde. Et c'est comme ça. Ok, je veux que tu profites de ce micro, de ce plateau, car appel de lancer. Je vais dire au gouvernement, aux acteurs culturels,
o ga sika to culture do bala micro bibolo c'est très très intéressant. Il faut que gouvernement un artiste ne vit que son art. L'artiste vit que de son art, oui. Donc alaka ato ma fotento alaka to gouvernement ka donc afo au de do quoi. Il faut qu'il y ait des mains. Ou ka donc afo artiste ka soro chuko were fo sala ni arinte donc il faut que ka arindundala. Faut que ka donc afo imana ke arket la fin de dala fara chetir bola kan dessin que la art en tout en fait. Donc an makobe demela. Jamana chiffre te évoluer na la culture, il faut le dire. Même les sons de jamana la avancé. Il est bien pour que ben ana artiste de rure. Parce que même la médine qu'on a c'est des artistes. Oui. Bébé musique la mébi. Bébé film flé. Bébé théâtre flé. Bébé dessin évolué sera là. Bon, c'est à travers ça, c'est la meilleure façon de communiquer. Oui. C'est la meilleure façon de véhiculer des messages. Donc, nous auto quoi fait. Moi, je pense que développement t. Atisi kana are. T. Atisi la menu no nidien na tike fin bé. Donc, c'est à travers ça fin bébé c'est kana. Ben nous be na kono. Éducation mena artiste di kono. Artiste de be furugla. Je prends un exemple. Né mokododo. Mi atume furusa konna de la. Jarabe fait ka furusa ka démarche be fin. Mais ureke ka donguli do tumeno. Ureke Traoré ka donguli do tumeno aka munisa. Aba foro do la comment je sais pas. Vous pouvez me permettre? Oui. Banabila ila daoka bange balubo ke ulo deni sanika ne bunya da bintu kane ba kane son fenna odi bubakari mane baba munkabuni bani ba musoro denzi kodo ere kolado chebado denzi edo ere kolado furu balia kakusa furu saye ni deni musoro la furu samini. C'est la partie là que je voulais évoquer. D'accord. Abeni furu sa ko man pa fo denu nu sengena denu torola ka denu senge furu beto haminati fama ala jombeni dadunka. Donc furu sa o burki aka dongoni kama la force que dongoni meto ka je musu inclou pour tout temps c'était fait exprès. Donc ça lui a fait changer d'avis. Amara furu sa parce que na ide nu na je ka dongoni la me. Abi kodo ka yere la quoi. C'est jusqu'à ce qu'elle a touché à ça. C'est qu'est-ce qui a fait ça? Donc il a touché. Message qui a voilà. Donc atisi ka donguli a de seka nyaka ina fa seka cheni ke chukumna parce que ni kuma ni ma fo donguli kono abe fini halike ni kuma lan kolon fo donguli kono ni demsen mu fene ma tan hakili ni mai abe nan cheni donc o de kama artiste la menu no kujugu artiste ka importance ka beau dans la société. L'artiste joue la plus grande rôle dans la société. Oui. Amana que cela fait que ça soit sur l'éducation, que ça soit pour la cohésion ou bien la paix. Artiste de bisika no be. Il faut que le gouvernement ka don jorom be artiste comme et puis aka en demain. Aka arta bala. Nous on a besoin de ça. OK. OK. Ayame. Comment on ka émission kunche yoro là? On veut que il y a projet d'avenir au fin. Nala nana ka naoyi. Et tima maiga be fika jumen ke dans l'avenir. Akadine kanga album la ban follow comme au cours de Bessena. Ka clip ke mais pour ça, je n'ai vraiment pas de moyens.
là pour faire tout ça. Parce que je n'ai pas de producteurs ou autre chose. Tout ce que je fais, c'est à mes propres frais. Donc, du coup, je vais là pour pouvoir faire. Et voilà, c'est là que le clip projet chama be sa projet chama be bo ko na de la voilà album cover o be na o di ko d'accord featuring ko ni fen chama OK a famille soro lola et tima comme nya fo 600 amna c'est émission kunchero la on me fait ka dongli do da mais ya no che ibi ka fanu fu ani ka conseil do di fana à travers ça comme il conseil do di me ka foli kan on dit voilà ça nga c'est ka émission kunche après foli kan ibe dongli do time. D'accord, mais Alsamé c'est une folie quand mais le bagat bella jeli fou mais folie di fani bama ani nous sommes au bella jeli tantini tonton avec les babes famille mais folie di folie kema al Hussein Sissi il fourle de quoi bella jeli avant fourle de OK voilà mais folie di quand on bagat bella jeli ma minu be nkoro minu be yoroja afuli ba be ente senge ka fo parce qu'il y a mes artistes kanu baka de kakila kanu baka nyuma bila dorete sira parce que le ka fembe o le bise ki fembe fana oichi donc alsa la ka kanu baka nyuma ndama amina ya rabbi amina ya rabbi e mbolu bela jelen fo la dil kam be mbolu doro c'est que alsa anga ke anyere vouloir être une personne que tu n'es pas, donc ça va faire qu'il y ait n'importe quoi. Donc, ni kanga ke domina obeke, ni mi ke la fana ore kanga ke. Donc du coup, moi il faut comme message et merci beaucoup. Merci à l'émission, merci à Monsieur Diallo. Par quoi le directeur de cette chaîne. Oui. Donc IBCK Foldo. Faut nous faire plaisir cette fois-ci. Bon, je vais vous faire plaisir bien sûr, mais c'est un hommage de tous nos âmes perdues. D'accord. C'est la bienvenue. Donc là, c'est la bienvenue. Oui, non, c'est la bienvenue. C'est un hommage à tous nos âmes perdues. D'accord. Parents de Roa, un soldat de Roa. Tous nos âmes perdus. Tous nos âmes perdus. D'accord. Et ce morceau, c'est pour eux parce que franchement, là où je suis aussi, je viens de perdre une personne qui est très très importante pour moi. C'est un ami. Et du coup, ce morceau, je vais dédier à lui et à tous nos âmes perdues. Ok, d'accord. Voilà, merci beaucoup. Merci. Saya dibiye, saya dibiye. Wolo deni saya dibiye. Furuche saya dibiye. Wolo fa saya dibiye. Wolona saya dibiye. Balima saya dibiye. Teri muso saya dibiye. Saya dibiye. Saya dibiye. Saya dibiye. Oh saya dibiye. Saya dibiye.
dibi. Merci beaucoup. Ça est dibi. Vraiment. On balma maliku na foni la jaboro on bora ka tima maiga lame. Ame duo ke tima ala ka sedama. Ala ka deme baka ni mo nye chiama wala sa ka se ka album produit. Aka se ka réalisation chiama ke. Abora ka projet ofan ame duo ke alsa tukuni. Ala ka se ka se chiama no ya ere. Aka se ka réalisation ke. Ama foi akambe je wati were.